Radio Sabu Kano Auni Sona Lege Kanya Siki Sanya Killing Otana Gushira Unfair Watikele Kano Femi Draman Kuni Draman Blini Kamotu Bala Niwatina Ka Atele Konana Watikele Kano Femi Dauda Taureka Atele Balaka Atele La Somalaina Kanmo watigilin fileni biye sanuka motu bala aka teleya duan guru kuro kerefe afambola kufole o ni zewa karakatu na zewa ereta obeke anfeya nama femina oyo oyo kunungo kwe domba ye zewa anga zewa tayo katon we okasa elema tetu ke kunu ni kun sinsinembe bimsenu ka la halauka Binten siga ladam turi tayar kunda ako belli halamina baladuna ka fo kuma chama fale fale na kungo ni aja ka fo tayya onyo kudumante anfaya kenegara ni yala fama bafen pembe iba so tayar ulle be findo ukana ko misili o yede kalanfen bien konnana sugal ko kala maiga ay ngoni me ni ngoni mbo mal dimbela bi sena aka New York traina la teremi kala clefline ni ak metal ke gin sirgenan tomba kala jelala ko Francis malula malu dana la jerem mesina nuri la jere bambe na ka asile national asika fo akara kunchera kunungo la fede enfant président Mali zanga gweta kuma kenekan la silike anye nunu kafara farafina kiwaro kanga somalay na dunkwaru ofle dunkwar mene karim sibiri dina la si oma somalay na wala amri do dungala ka bi klefere di ambema biye tene ka ben septem kalo oklemwa ani shiki akani wuro flak tuni Maradona kafo obebi la sili kufo oye entreprise Aruna Traoré aya dabo femi gama malla noya kafo dimsendo ka barasoro ani gatset mantibu fananga se o gatse ka se ka farati Aruna aye apostolum na baro bulo dara kaba dimsen chama ulu konye karneta wa karne mi new beduma namara kotala ni ala nana mamin gasege jala anya la ngini ka fo wala sakko ka ke jele yala ka kebo mako woti am felaye na dum manya ka fara do sababu da donala akan mimbe ke jele yala zegwa tabe ke ketu mina naso abe village obomako min gaina zegwa bila ka joyi zegwa ya ambena wodeka kadaka bomako tan akoka ja hal naso ma wale mainfo amunu da dunala ni ambanga sigdala anduna tayoro bere mala duna ka fo ambena ninka watina na tawla mami temena woni onche nani ngalu tengwala menu lasi awma ngani mbayra ka fo anya da wami ngama pempem pleni ebi dimsen tamambe bi koni ka fo bi sigi biga kleban ka teminge kuma tala tunka daka barad la dimsen chamama ukana fabala beka na fabala wode la ando na dafe ka klaka anga klina udi wala sa akobe sika ke gele ala tugumina o antru Aruna Traoré amfana benaka bengan kalami zegwa katira yu osor kalo saba bonyongo walma no temena abeke zegwa ya wala sa akake gele ala o afe anfela makaye ka fogata atel bake bomako walma yobre oti anfelaye ni zegwa tabeke domi ambe dilika teju ke gelia kilina tumina ni ala sona ma fana mena ni teju ke gelia fana ngate ale ko ni tabulula wetembe kene kasina anfaya wala sa ako bela gelimse ka ke gelia la tumina ni ala makore kanina wala o dimsen ko folo o be papi bubulo ni man fana makoba la fika na radio sababu la ya walma fika ta madame Siribe Balagsa Siribe ale flani
o Ecobank pando pe ka tengu LMCT koro o dala wala amala dana ka fo barakara ketu mina o de flani wala sa bela gelem se ga nafa so ala tu mina ni ala sonama ambe na benkamina o ka kuma ga mbambulu kuramulu lase awma sani sonike tariya ye fembay tariya barakani tariya be dimsenu laddu tariya be adamadu kalanyona misalla kunungo delegation bora pogo kana ale nani dadon ko bela jelena nga alibele dobe ka jin tariya jin enfin o ti dobe ananaye ka fo dimsen do du ka dimsena bela jelinga patron do bulu o ni patron ni dimsen na fonyon ko waya so dimsen ko fole msika doni ke tariya la ni ma kuna ja fini so ma bena tawye ateli wala o fika kunmen tugu me kunungo afati kunga munga fati nana kerengere ka nyesi femi ma woye dimsenu ukatabulu mai ani tariya konnana bibi na dimsen taman bibi ba alama bela dan la kol kama taman bi ubi ke da kol ka kadese o chama beta ka takalana o chama beta tariya ke o chama ba de bi o satke la ko ka fodin faw ani dimbawi ni dindi mama kaka kala tariya la o ya ka fo ya bela gele dama nga suma ko duma je ni ta dimsen sira tariya la klefla dron o pake walma bamzo yere ba fo ka fo yali ka patron be do di mawa ibe kalan bay na fe abe sandama ba te ka fendi ma fa ani ba ere welle be ke sobu ka dim ko fo le ni yere ka bo aka patron ge fe misalla ko kauna ni hakilna mi kunu ni jarambe ko bla cenga an ere fe a jiwa sigina waye ka fo akana masi den table 2022 konnana ni mana dobo akara wa flayo akara wa kleyo ni nanu di wala saki denta ka safe akata ala fe ni dongo ka be boy dongo do ni tayre be denganye ka fo ko ma kana do tayre la bele ni kota do madi ni ibora degma dokul bal fi kata sebu bangal fi no bela jelen ko wa fla alaba imi laba inato do fe wala sa ko be ka kurun to mina o sat kana ndabara nyali di kama benkara odila kunungo o kuma de fura kunungo wa kablali senga kadi bey wala sa demsono be ka do berela kula dungo mange tayre na salambi ala dona ka fo barabola nkan kunu aduna ma chama kumana tami no tayre kan nyama yara kumana kunu we ta shi blabake kan yesi uga tawarba ma yaga trawre alama hinanala o sadke la kuma yara kume mambulu kunu ka ko bla gilen glan ka basu ka bi sanwode labana kuma dira daman blenima ale tayro ka president kuma gelera bulu keswa kunungo kadaka manya mingor karangeji ale ga patron we yaga trawre de alama hinanala bi kebo kadala ay me fo kunungo angala me ata no be na o fufu mi ata na o ba ta bi ni ko te be ko ama de jalo salakita sabo na alaji man fo bata ba to ma jene bede alakante amina alakante alakante toy alakante de tete atari wata alaka alakante jite alakira kunya ka sallallahu ne ku daman ko ne maga daman blemi asawara amanya nyeji ko kunu kadaka shaka trawre hakli jigenola ngani aja temni ni kara ko bay kadaka ma chama ya ja ka fukunu halina shaga te ambul ko bikoni shaga ko be wala o kun gelme ka wele ci doma we wele ci ko manan jalama ade ko delegation babla kata ka klaga wele ci di jalo o bela gele demenke wele delegation babla kata kunu ni ala sona maduna na tala ambono lafi awma amalu jalo ale kumeni kene ka toroba do madira makungo ale mi fangola أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Muhammad wala sayyidina Muhammad wa sallim ashira kharala ala kan kharala ala kablanu ka ala ka sababu nawo gure masu ba ala kan sham yambalun jinna haram malaka ala kan sham majan tarifa gure ma ay param ke ta jaraje ko ju ya ta jenwa shayra la alfini mana mira la fikele amurka majalti mau kedaujan kedaujan siapa nak ala ka sini tabala ala ka yapa berma atara ka demun tu ala ka barka tu la demi sawo ye param ke ta do pekta ludala berma akadinya ko di baca kerasa ko me angkat lu yele bola di angkat lu yele bola de dokola ambi doke afo ko fene ni ajira antale kofe mo hatro an kofe mo ko be mo muna akara ke dina ko lu yefe dokola mo bare shite ma ka tofu ala ka besra antere gore mo so ala ka shama amba amara galo ay gurudo tayrula sai ala tay wa halin nante adomi yana kana ka hala le fananko ka pala shaga kan la silikara kungo da ala sonama dona na tawla mi fani kenekan monzon konet men kenekan ale la silike amidu kulwal kume we la silike komana gala tola monzon kona ale folike sergelo tola wala na ala sonama be suina amena no kuna foni belagel la si awma malik berawla amala dona ka fo sugal ko kala mayga ayon woni bo malidin belagel sena ndo te fratina belagel sena kunu sigi makani miye mi tun se ka fo fratina yɛrɛ se ka yiga ka mi fo mali dɔrɔn tɛ sugal ko kala mayga yo de fo kunungo ani kunungo wulafɛ de anfan tuma min na ni sugal ko kala mayga u ye kuma di a ma kunungo diɲɛ siriginɛni tɔ ma ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan sugal sɔrɔkɔrɔ kuma na ka dugu jɛ kunungo la kosɛbɛ a ye foli se bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ siriginɛni tɔ ma onu u ye min kɛ ka mali dɛmɛ a da sira ma ko ni maa caman bɔnɛna min na mali la sugal da sira ma ko nka kuma lasurunya la min bɛ bi ko o gɛlɛyara kosɛbɛ mali bɛ kɛ mali kura ye segin bɛ kɛ mali ko kan kalafili ko ne y'a sɔrɔ CEDEAO ko ka a bɛna kɛ février kalo tile 27 ko a ka kuma b'a yira k'a fɔ o CEDEAO ta ye bi mali mako bɛ min na bi ko min kɛra sababu ye ka na ni balawu ye n'o ye kalafili labɛn kojugu ye yali maa bɛ ala deli ka se o ko kunna tugun n'a ɲɔgɔnna kan tugun wa ko de kosɔn ale ye sugal ko kala mayiga fɛ kalafili n'a y'a sɔrɔ février kalo tile 27 kun bolo dalen don a la ko a bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ kunɲɔgɔn dama dama walima kalo dama dama ko mali faransi to gɛlɛyaba in kɔnɔ a ma fɛn fɔ mali gouvernement ye diɲɛ siriginɛni tɔnba min n'a sariya bɛɛ bɛ lajɛlen bɛ ta ye a ma fɛn fɔ olu ɲinɛ ko faransi bi sen bɔ mali ko la ko k'a dɔ b'a ka jama la wa ko o fɔlen na o man ka maliden hakili sigi n'u sigira ten ni faransi taara faransi tun bɛ yɔrɔ min na ko ladamu bɛna kɛ cogo jumɛn ko ka tamaki bɔ bɛɛ la mali ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o tamaki ka te yen sugal de y'a fɔ kunun ko o la fɛn fɛn ka di mali chinois de ka d'a ye sa o ivoirien de ka d'a ye sa o a bɛ t'o de ta ka na dɛmɛ ɲini walasa a bɛ se ka an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min kunnafonidilaw y'a ɲininka Wagner ko la a ko ale tɛ Wagner dɔn ale bɛ min fɔ dɔrɔn ko mali bɛ nin tɛgɛnɔ bila kɛ gafe dɔw la ni dɔw ye a m'a fɔ Wagner nka ko a yɛrɛ timɛ tugun koyi k'a bɛna mali gouvernement bɛ nin tɛgɛnɔ bila o la walasa mali bɛ se ka bɔ gɛlɛyaba in kɔnɔna na ko mɔgɔw bɛ ka minnu fɔ ne y'a sɔrɔ mali ye a jamana ye k'a fɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo kuma in ci man ca yɛrɛ wa ko kalafili bɛ kɛ wa a bɛ kɛ kɛcogo min na gɛlɛya tɛ don a la min kɔfɛ ka d'a kan ko maaw kan ka da la Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafiritɔ jamanaden de wulila ka fɛn dɔ yira a nana laban ni min ye sɔrɔsiw nana fara olu kan ka
Ibrahim Bakar ke daga fanga a dafiri o kɛra ko minnu na kɛra kuma min na ko ni maaw ɲinɛ n'o kɔ a mana dɔnna k'a fɔ Sogɛli ko kala Mayiga ko o ko ni maa man ka ɲinɛ kɔ ka d'a kan ko o gɛlɛya de bɛ Mali kan wa maa si t'i ɲɛ tuguni ka taa don da kelen fɛ ko o tɛna kɛ Sogɛli ka nin kuma in a diyara maaw ye a ye Faransi kamana gan jaabi t'a la ka d'a kan Faransi de ko olu bɛna dɔ b'u ka minɛnw la fɔlɔ k'u bɛna u ka minɛnw cɛ ka taa o fɔra wa u ma fɛn fɔ Mali ye u ma fɛn fɔ maa si ye n'o kɛra kaban a mana dɔnna k'a fɔ ko yɛrɛ tiɲɛna Faransi bolo nin yɔrɔ in na an ye nin fɔ kunna an ka babu la an ko Mali ka malibaya maaw de tɛ a natɔ ye n'o tɛ Ala bɛ ka a labɛn ten dɔɔni dɔɔni ka na a nacogo walima a na waati de kun kamanagan bɛ maaw la wala bi kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ye senkura ta kɛrɛfɛ jamana fɛn fɛn filɛ nin ye kuma caman na i n'a fɔ kunnafonidila ye sen sigi min kan bi o y'a ye k'a fɔ ko fɛn fɛn filɛ nin olu yɛrɛ bɛna ɲɛbɔ Mali fɛ i n'a fɔ kodɔnbaw y'a fɔ cogo min don tɛmɛnenw la Sogɛli ko kala Mayiga bi ye tɛnɛ ye caman ko k'a bɛ segin bi n'a seginna Malidenw sigilen bɛ k'a kɔnɔ bi kosɛbɛ a laban ko a bɛna kunbɛ cogo la bi min bɛna diya adamadenw ye ka d'a kan o dongo lajɛrɛba min kɛra place de l'indépendance la o kunnafonilaw m'o fɔ ka ɲɛ walima o ja ma bɔ ka ɲɛ nka ni sentan in Sogɛli ka nin nali an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ kɛ koba ye Mali la ka d'a kan o labɛnnen bɛ kosɛbɛ ka Sogɛli ko kala Mayiga k'a kunbɛn bi ni nali kɛra bɔfɛ ye n'a a mana sufɛ fana an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛna bi n'Ala sɔnna ma o dun labɛnnen bɛ ka a kunbɛn labɛncogo lakika la Irisi jamana ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ Irisi kɔnɔkow ani jamana wɛrɛ kɔnɔkow ɲɛnabɔli ma o y'a yira Faransi la ko ni Faransi bɛ jigin mɔgɔ la a ka jigin a yɛrɛ la ko hakɛ ale ka kuma la ni ko kɛcogo man ɲɛ o labancogo tɛ ɲɛ wa k'o lakalicogo yɛrɛ tɛ ɲɛ o ko de filɛ Faransi bolo tan bi Irisi jamana minisiri ye min fɔ ko Mali ye tɛgɛ jan ka taa Irisi jamana jɛkulu dɔw fɛ ko olu da t'a la mɛ u b'a kalama wa basi fana foyi t'a la ko yamaruya sɛbɛn bɛ se ka bɔ cogo bɛɛ lajɛlen na u ni ɲɔgɔn cɛ walima Irisi jamana yɛrɛ bɛ na nin ko kɔlɔsi kosɛbɛ walasa ka Mali bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ ka bɔ yen misali dɔ ye Syrie ye misali dɔ ye Libye ye misali dɔ ye de Centrafrique ye bi Centrafrique bilama o kɛra i n'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ kuma kɛ yen wa ko Faransi filɛ ni san 8 bɛ jamana min kɔnɔna na hali bere basigi mana ye fo jamana kɔnɔdenw mako bɛ maa wɛrɛ la ni u ye maa wɛrɛ kɔni welela i n'a sɔrɔ baara kɛcogo de man ɲi o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Irisi ye ko bɛɛ dogo na bi pewu k'a da kɛnɛ kan k'a fɔ o bɛnkan ko a timɛ i n'a fɔ Sogɛli yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko bɛɛ tɛgɛnɔbila bɛna kɛ bɛnkanw la sisan nin bɛɛ la politikimaaw dɔw bɛ Mali la minnu ni nin t'u olu fɛla ye ka d'a kan minnu mɛnna jamana kan olu fɛla tɛ nin ye a dun a natɔ don i n'a fɔ Sogɛli y'a fɔ cogo min na kunnafonidila ye ɲininkali min k'a la ko yali parti politique caman bɛ yen minnu fɛla tɛ nin ye a ko o fɛn fɛn bɛ yen olu de da tun bɛ jamana kɔnɔdenw joli la k'a min wa ni nin yɛlɛma kɛra a bɛ se ka diya olu ye cogo jumɛn a tɛ diya u ye wa ko olu ta tɛ o ye bɛɛ n'i ka faamuya cogo don k'o tɛna don kɛrɛfɛ kumaw la n'o ye ariko k'o tɛna sen don o la o kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn o y'a ye k'a fɔ sira dɔ de bɛ yen Colonel Assimi Goïta kɛlen bɛ ka min boloda o siraw fɛ taali ko wajibira ale kan o de kosɔn ale bɛ fɛn fɛn fɔ nin ye a b'a fɔ k'i kɔ dɛn Colonel Assimi Goïta ale la lajɛrɛ banna kunun lajɛrɛ tun bɛ tali kɛ fɛn min na organe unique tun kan ka sigi kalafili labɛnni kama o lajɛrɛ table ronde o kɛra tile 3 bɔɲɔngo a baara kun kɛra kunun Bidi Mali maa 3 tun bɛ a kɛnɛ kan Janga Goïta tun b'a kɛnɛ kan ani Mamadu Jawara tun b'a kɛnɛ kan ka fara muso dɔ kan olu tilara ka kunnaya min bɔ ani Ibrahim Ikasa Mayiga o ye laseli min kɛ bi o y'a ye k'a fɔ ko a tɛmɛ tun organe unique maa 7 o de bɛna ta walima maa 9 o de bɛna ta ka kɛ organe unique a maaw ye wa ko laɲini bɛ kɛ ni o ye les candidats minnu bɛ se k'a baara kɛ o la i ka taabolo bɛ jateminɛ k'a dɔn karisa n'a bɛ se ka
kasana kaka kaso kata lakikaw adamade ladriw ko o de beta no tara u bɛ san 7 kɛ san 7 in kɔnɔna na k'a fɔ ko u bɛ bɔ a la u tɛ bɔ a la fo ni saya ye min bɔ a la n'o tɛ u tɛ bɔ a la wa fana ko manda tɛ kɛ 2 ye 1 u y'a laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko wa n'o kɛra organe unique a bɛ sigi Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a bɛ sigi fan bɛɛ fɛ walasa a ko kana jɛngɛ tuguni misali la Kajola yan a bɛ sigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na walasa gɛlɛya kana don a la cogo min na o laseli kɛra ni bɔnkɛr'o la a ka ca Ala fɛ ko yɛlɛma bɛna don Mali taabolo la yɛlɛma min bɛna don Mali taabolo la o y'a ye k'a fɔ ka Mali kura sigi fɛn fɛn bɛ yen bi ko ka yɛlɛma don a bɛɛ la ka wote kumaw jɔ fɔlɔ minnu tun bɛ yen ka i n'a fɔ CNT sigida sigi cogo min na ka jɛkulu sigi ten walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba in na maa kuraw kana baara sigi sen kan min fɔra kununko o de ye nin PDS ni ale ye parti politique ala ma hinɛnama tuma to ye ale ka parti do olu ka lajɛrɛba kɛ kunun lajɛrɛ min sen fɛ u kɔni bɛnna la k'a fɔ olu bɛ taa ni transition kɛ san 1 olu sɔnna a ma fɛn fɛn ni o bɛɛ bɛ transition ma o fɛla ye min ye PDS ka kuma la ni a nana ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen ni Mali kɔni sera gouvernement sera k'i bolo da o gɛlɛya olu kan ko olu fɛla o ye parti politique ma seginna kama fo n'a kɛra minnu ni olu da kɔni tun bɛ jamana wari la a mɛnna o caman de segin ko bɛ gɛlɛya ka d'a kan olu y'a fɔ kaban ko o tɛna sen don assise nationale la n'o ye lajɛrɛba min kan ka kɛ don a nataw la Burkina Faso MPP Rochmar Christian Kabore a ka parti o ye ka lajɛrɛ kɛ kunun fɛn min n'o Simon Compaoré ale kɔni tun ye MPP o ɲɛmaa ye ale bɔra ɲɛmaaya la kunun ko k'ale kɛ denfa ye min kɛra a ɲɛmaa ye o ye Alassane Bala Sagande ye kunun ko Simon Compaoré ale ni Alassane Bala Sagande olu ka baara falew la u kɔni ye foli se ɲɔgɔn ma Alassane Bala Sagande a y'a yira Simon Compaoré la Simeon Compaoré ko ale kɔni bɛ a fɔ ɲɛna a bɔra présidenya la nka k'a fɔ de ko nin parti ko bɛ taa ka to k'o kuma kɔni t'a la a k'a labɛn a y'a bila yɔrɔ min fana ko ale b'a ta ye u ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo k'a waliɲuman k'a fɔ aw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bisu in na ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan nka laseli min bɛ yen o ye entreprise o Aruna Tarawele ko k'a lase Zewakaw ma Zewa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma tɔnbɔla min bɛ sen na nin ni a fɔra k'a fɔ ni i gagnena so bɛ jɔ i ye ni i gagnena i bɛ siman tɔn caman sɔrɔ ni gagnena i bɛ jakata sɔrɔ a baara ninnu a bɛna bilara sen kan kabiri kun na sini wa baaraw daminɛna ka ban a kɛra sababu ye Zewa denmisɛnnin caman olu kɔni tɛna sigi tile 2 in na ka te min kɛ u ka gɛrɛ na baarakɛbaliya fɛɛrɛ dɔ de filɛ Aruna Tarawele nana n'a ye wa tigi min b'u bolo o ye 200 ye n'i y'o ta kaban o ye ɲin donnen ye tirajo sɔrɔ la bɛɛ ni gasigɛ don n'aw ye denmisɛnnin minnu ye n'u bɛ yaala ni nin tigɛ ye nin baara a bɛ boli nin de kan aw ni ne fana bɛ ɲɔgɔn bila yan an bɛ foli se taayɔrɔ ma kunun kosɛbɛ o ye arajo sababu waliɲuman dɔn ka d'a kan u y'a jira vie Sanogo ka kuma na ko olu baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen bi o tun ye min tun bɛ kɛnɛ kan Karim Sidibe o ye foli kɛ arajo Royale Fm sababu la kosɛbɛ o baaraɲɔgɔnya kosɔn o baaraɲɔgɔnya fana kosɔn an ye foli segin k'a ɲɛsin taayɔrɔ ma Karim ka journalisiya maa damadama bɛ yen de minnu ye courage don Karim Sidibe la dɔw ye Dawuda Tarawele n'ale ye taayɔrɔ ye bi o la o kuma min n'o fɔra an ye bonya segin o ma kosɛbɛ ka tila ka kuma di fɛn min n'o ye Amiru Kulubali ma ale fana ye foli kɛ Komana Gala tɔgɔ la kunun nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛla kunun ko an bɛ foli segin ka se taayɔrɔ ma u ka hakili ɲumanya na aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma bisu in na to bala sanna Mamadu